ala ka hɛrɛ kɛ Mali ala ka hɛrɛ kɛ Mali mɔgɔ mɔgɔ hɛrɛ kanu ka jamana ala ka hɛrɛ ko ye amin ni mara ino jɛdugu mara ani kɔnɔna mara ala ka hɛrɛ kɛ yengaw ye amin mɔgɔ mɔgɔ hɛrɛ kanu ni o ye ya rabbi ala ka hɛrɛ k'olu ye amin mbecɛla ka wa ka taa dugu min ala ka hɛrɛ kɛ yengaw ye amin mɔgɔ mɔgɔ hɛrɛ kanu ni olu ye ala ka hɛrɛ kan olu ye amin ala kanu kisi amin ala kanu tanga amin kira Muhammadu kama amin sallallahu alaihi wasallam salim ayo kɔnɔna mara mela fo ka barikada ka tanu nam ka wari mando masa min zona kanda ka ngarmade tiɲɛ ka kila ka ni kɔlɔsi ka nin zaga in kɔnɔ an ɲɔgɔnna caman bɛ kaburudu la tiɲɛ o tuma anw sigi bɛ yan kunkolo gɛlɛya tɛ ayi anw sigi bɛ yan cɛya tɛ ayi anw sigi bɛ yan mɔrɔya tɛ anhan anw sigi bɛ yan an bɛ se kola tɛ nam o dɔrɔn dosebaliya don tiɲɛ o tuma nin waati in na an mɔgɔ de kan ka da ala la nin ko ninnu na tiɲɛ sisan an bɛ kuru kɔnɔ nam denbayaw bɛ kɔ kosɛbɛ o tuma n k'an bɛ taa dugu la ka na olu sigi bɛ k'an taara ci la ka na nam o tuma ni kuru dafirila sisan nin baji jamajɛ la Eh. anw b'a kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya dɛ a baara ci an ka taa o tuma jo de kan ka sabali ka da ala la nam ka sɔn ala la anhan ni ko dɔw de ye tiɲɛ ko ba dɔ yɛrɛ de ye nin ye o ka kan nin bajiba in nam lieutenant kantara ne ye bilen kɔnɔ sisan a bɛ kɛ cogo di n tɛ taa fan dɔ dɛ o y'a bannen dɛ ala ka na jɛjɛ ala kana kɛ amin a baara sisan a ye dɔn min na nam n'a fɔra ko musow bɛ so denmisɛnw bɛ so anhan kalandenw bɛ so u bɛ yen ko karamɔgɔ taara wajuli la Naam. nin dugu in na anhan o tuma n'a a fɔra ko kuru dafirila n'a ye ala kojugu ye dɛ kojuguba o tuma n'a ye ɲumanya kɛ anhan ka sira la ɲɛ nam nin bɛɛ bɛ bɛn an ma siga t'a la a bɛɛ bɛ ko an na kosɛbɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ halisa nam sijan ni kɛnɛ ala k'a d'a ma amin ala k'an n'u kisi amin ala k'an n'u kana amin kira Muhammadu kama amin sigaro in bonya kama Amin. kirifuw kama amin sallallahu alaihi salim ala y'o de fɔ kuranɛ na a ko di a ko Naam. ni alahu taala ma aw da foyi kama jinɛ ni adamaden Ahan. fo n'a kɛra matoli ye tiɲɛ wa a tilala k'a fɔ tuguni n'a ɲininka lahara don Naam. n'a y'a sɔrɔ a ye min kɛ bato la anhan ko an bɛna ɲininka kiyama tiɲɛ bato kɛcogo la nam e ye mun kɛ ala ko la e ye ee mun kɛ ɲɛnamaya la anhan lahara k'an na ɲininka o la kosɛbɛ o tuma n'an dara la k'a fɔ an bɛ ɲininka o la nam anw bɛ sɔn tugun ka pangawuleki kɔn an ka ala ko ɲɛ wa ayi non anw bɛ fɛ ka ala ko k'an ka fɛn bɛɛ la tiɲɛ o de la hali batigɛ yɔrɔw la nam a ka d'an ye ka to ka dagolo kelen fɔ hali ni mɔgɔw m'a mɛn anhan ala ka dafe wɛrɛ bɛ yen min tulo bɛ kuma ninnu na min tɛ aw ye tiɲɛ wa ala yɛrɛ tulo b'a la u bɛ wasa kɛ seere ye kosɛbɛ o la mɔgɔ n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'i y'a kɛ ala jate kama nam ala b'i wasa a la siga t'a la nin y'an ba kɛmɛ ni kɔ de ye anhan a ba kɛmɛ ni kɔ fɛn o fɛn tigɛra an fɛ Naam. a bɛɛ kasɛti bɛ yen kosɛbɛ ba kɛmɛ ni kɔ nam mali kɔnɔ mali kɔfɛ anhan o tuma i b'a dɔn o yɔrɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ ko tɛ ayi o tuma ko wariko tɛ ayi jama ko wɛrɛ tɛ anhan o tuma hali n'i tor'i ka so Naam. anw n'an ta in kɛ kosɛbɛ a kun tɛ koyi koyi ayi ala ko wa ma rasulullahi Ahan. albalagh alibalak a ko foyi tɛ ciden ma nam ci lase kɔ siga t'a la anw da kɔni y'a fɔli Ahan. ɔ n'i y'a mɛn Naam. o don anhan n'i m'a mɛn anhan an tɛ taa maa si kɔni fɛ yen Ayi. k'i minɛ k'i jogo ɲɛ ayi mɛ anw kɔni y'an jogo ɲɛ anhan hali an jugu y'o seere Tiɲɛ. an tile Naam. an jugu y'o seere o kɛra wa ala wasara seere yɛrɛ ye nam ala k'an sago d'an ma amin ayiwa alhamdulilayi an sera ba gun na anhan an kɔni ma jigin fɔlɔ Naam. nka an bɛ ala fo ka barika da kosɛbɛ masa min nana n'an ye yan o ka kan n'o tɛ n'a kun y'an yalo anhan buranfare tun bɛ ko wɛrɛ kɛ kosɛbɛ ala k'a mago ɲa Amin. Amin. sallallahu alaihi wa sallam salim